Aw ni yang ma bi amina yasa duman ba de glani Jɛnɛba ye Jɛnɛba mutardi épicé kɔni. Ale mutardi in dabɔlen no jenimanfɛnw ani tobilimanfɛnw de kama a tɛ kɛ salati la dɛ. Mutardi accompagnement be Jɛnɛba la min'o yira o la jala tuguni ale dabɔlen no salatu de kama. Accompagnement ani mutardi épicé kelenw dɛ. I mana n'a dayɛlɛ i yɛrɛ b'a ye kisɛkisɛninw b'a la. O kisɛkisɛnin ninnu tɛ dɔwɛrɛw ye épice de kɛlen do a la. An ka kan na n'an bɛ se k'a fɔ nafɛnw. An ka sɛ kolen jɛlen pasi an bɛ mutardi épicé k'a la ka kɔgɔ dɔɔni k'a la ka marinade binkɛnɛ k'a la ka sɔrɔ k'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Jɛnɛba mutardi min bɛ se ka kɛ salati la ani hors d'œuvre la o de talen filɛ nin ye tantɔ ani dɔ in tɛ kelen dɔ in dabɔlen don jenimanfɛnw dɔrɔn de kama. An ka jaba tigɛlen ɲuman an b'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka épice dɔɔni k'a la. An ka sɛ in an b'ale yiran kɛrɛfɛla la ka tulu dɔɔni k'an ka da kɔnɔna na ka na jaba kɛ an ka da la. Nemurukumuni walima vinɛgiri an b'o dɔɔni kɛ an ka da la ka sɔrɔ k'an ka sɛ yirannen ɲuman walima jeninen ɲuman an b'o k'a la ka ji fitinin dɔrɔn k'a la. A b'a dɔn ji dɔ bɛ bɔ jaba yɛrɛ la koyi i t'a ji caya kosɛbɛ. An bɛ forontobanni fila an ka da la k'a kɔgɔko jateminɛ an tɛ tasuma caya kɔrɔ kosɛbɛ. N'a y'an ja an bɛ se ka champignon yɛrɛ dɔɔni k'a la. An ka kan na champignon bɛ fɔ cogo di tantɔ ne ɲinɛna o tɔgɔ de kɔ pewu ne nin ma nɔ a tɛ n hakili jigin commentaire kɔrɔla la an b'a to yen nɔ a ka tobi nka an bɛ to k'a lamaga dɔɔni dɔɔni waasa a ka na sigi an bɛ tasuma da dɔgɔya kɔrɔ k'a to yen nɔ tulu ka yon a sanfɛla la a yɛrɛ ɲɛ b'a la. An ka kini mɔna sa dɛ an bɛna lajɛ n'a sɔrɔ la an ka da sera an b'a bɔ sisan k'a k'an ka kini sanfɛla la. Aw bismillah a kana na ɲinɛ ka champignon tɔgɔ fɔ n ye commentaire la.